كأنهم هربا أبدال أبرهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنبي الله سبحانه وتعالى تنوكا بركدا نيكا سالي كيدولا سنحرمكا نويا على كرباي كسيني نما باكا أنا سمغو أني ما woma de yutu nyonya foka ta jodon se alaka nen au bela jelenye o jema kulu sanuma infe amalo dunia ka fo bi wajulu keneka niye anye bamako sogoninko juma misri bako nana kalam so ba min beino ni abifama ko khadijatul kubra ni anyemo bay madame berti haja mature anaka kalamblu ka fara sogoninko kalamblu chaman kan ube fara nyon kan ni ka mauludu nyenema ya nyon fe min kera nyina ka be octobre kaloma san bafla ani muga ani fla min kene kono ala sona an karamgola kaw bora fan bela jilen fe kana uka weli kanje bi amba wala duniya ka fo kene inka barakum folo o be damne ni anga malimatu ulu kala seliye min sorolola anga jeka anyemada o fe sai chiefo ya rabbi ala ka na fani qur'ane o temene ko ambe foli dina ba kelen bela jilema o foli ke munu yeni mbara insigi ya rabbi ala ka samere fana kan yirana mono fatura ala ka hina ubera jelena afoli ke anga musokoroba wiye no ye ambayuma ni bafanta madam job anga foli buye ani ambar make no ye lamin sako ya ambe foli bu bera jelema ka duwa okuye ka jamasige hera la ya rabbi ala ka wuli hera la bina ala dima doni ale de famay Allah fama mina fama ko beke ala Tukolo tigido, sagolo tigido, kulu tigido, jinao tigido, melekao tigido, abise bela, abise beka jamana la, wa abi befaka, wa ba ke bela beba barikada Allah. Wa ya ire mamu to abufa alu lima yuridu Allah. Ako minga dai ko abodeke wa foti wala Allah. Ne to wala bi ala to bukana to de ko jimafu. Wa ni jamubana ko tambi. Ale de ba ki le bi sujudu bai Allah abiba fa NLP DSLP le sujudu bai Allah abiba fa wallahi 3LP 4LP le sujudu bai ni ma ke mo be di ko wallahi ama fa ale bizona ka bijilana alhamdulillah aw mo be kana ka bi amma fu da Allah wallahi bi seli fa naselle mo fa ko bi ta ke do ko ne bade wala zara selle mo fa bi ko bi ta ke do ko wadizeri na boka na chama badeka wane basa sado bisa ya sakrala Allah wasura fana do shira tina o bisre na ka dogolo safi wado ya fajiri kanya folo be dogolo safi do fana ya be la harati awon tuma do la muso ka tele ka baga ka be fajiri wati ma ni mu ma ci mula shufe ka cheya wani umbara bi ka chama mi be ga be sir wati ma Allah ko de bala de ko so ni de baga na do ay seli wala klula no de gele fatura na ya ko akati ya kaselika ka akadi ala nanya ala fuka barikada ambi bolika ka Madina abo chaw chebe abo amina do do de sokono so mi da sani sobe Allah amina bula koko ami Madina bula koko amina fuluri bila jona ami salamu di joma amina salamu di chaw chema ne ka be bele ma ayato ana salamu di bajoma ambe ne jaga afama السلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا تقي الله السلام عليك يا سفي الله أنا سلام لصاحب الميراج أنا سلام لصاحب الحبيب أنا سلام لذو حرمة سلام لذو مكانة أنا سلام لذو حجمة أنا سلام لمقيم العشرات كسلام لنار جدو سير السماء ودي أنا كلام محمد fatise kasalamu ni zaram fama wa salamu عليك يا رسول الله tayen fala ni so ni
wallahi ni seli ke sangele na ya so riba tayyakala jurubi la wa kasaliti na fi ba sa iba wa at-tahiyatu lillah الزاكيات لله الطيبات صلوات لله السلام عليك وما في إبراهيم ونفرا محمد دي السلام عليك لما في موسى نفرا بشير دي السلام عليك لما في إبراهيم نفرا نذير دي السلام عليك والله لما في صحابة شيء نفرا بلبل دي كان بيكلي غنودو أنا تدي أني شمعة إتا توما ديما سبيورا لسانسبا ديما ما سكتش ميكا نكمل ديما سبيورا لسانسبا سوسو ماكي نكمل ديما سبيورا لسانسبا كما نوما جواسافي أفكلنا جواكا نعم بتاما كما نوما بدواني كلتشي ولما وكاما اللهم صل وسلم على من تزله الغمامة تاتوما تشي ديما دوما جوا دوفي يعني كأكو صحابة وكامل بالجو أكو مسلكة تمارو جكورو دسافي أكو ميجو دكا أكو تباكلا جا تمارو جكورو أكو مسلم جري توي صحابة نالريوكي بانغاري مي بالجو بله بله كنو كنا جوليلا كني كورو سافي وميلي بالجولي جوا دوفي بله بله ناني دا ورباتاما أي سنزة أتناميني تمارو جكورو لا أما كومافي أتاني جو ميلي بالوكا ني بنا جوا دوما أنا كنا بنا كتبادا بنا واتيمي والله تمارو جكورو كليرا ما هو يوم من مسير كنو هي أبانا كركشي يقول دنياني أبانا كركشي جمني شتو تكلي نكمل على كركما تقي الله سراج الله منير الله صاحب الحق صاحب الميراث صاحب القليب صاحب القرار صاحب القليب صاحب الميراث صاحب الميراث صاحب الشفاعة الكبرى الله كم من مسير كنو كلا كتبات كلا كتبات تيجي شيء ما تيجي ليه على وتلاقو على كلا لما أقول لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم أنا يريد فلابات ولا قدام قل رؤوف رحيم الله أنا سوري قدواتك أبانا كنت مرجوكم لبالك كشي أتاني بولو داكا بولو مني بولو توتيكلي أباك كلا تشوكو دي تمارو جوكوروني الله أكابي كشي نمو يسونا مو بنا بوليكا أكو منانا تكشي دومو جuma o juma e bi sembari kamanjo nela e bi kutubakala bi temena ali mi bolo magana ima manve fakata yele ki jo fenoga o de yengashi parce e bi yele ne ka wati ne ka sanitiya jiri kunguru be o de ko se ima yele ga bi ka selike e ma yele bi ka kutubakala minge o de ko sone bala ka kashi Allahu akbar ala kire hakili sigi kuma dam akota maro juguru ate wasaw ne ka nyini ala fe la jodo e kadde da ala talaka awliya ba wala jubaw ni shahidu ba e ko nu so dani de ala jinga ko Allahu akbar ako wala ko ba le wasa ala yinge ala kire sallallahu alaihi wasallam ne ma fi mani cheti kile wa ala kile de sanfolo ba mai fla namba ay sama namba ay nani namba ay duru namba ay woro namba ay woro fla ba ay dibi ba ay noro ba ay shishi ba asira yorola jibril masay mikael masay sirafil masay mokura na ko ala de ma fadana fatadalla fakena qaba qausain aw badana ame kira barka dali sigide la kira ni barka dali kaka ani wala nyuma doni kaka o fara eni ne nyana ko man lam yashkur nas lam yashkur la mogo masega mogo nyogo wala nyuma do kiti sega ala yere wala nyuma do o lambe wala nyuma do ni kena bado ka eni ne anye musoba do de wa musoba do de tebena anolu bina ta jo kene kelenga munyolu ke musoba yi mu eni ne ke musoba yi bi o sabu de bora ko ti Muhammad sallallahu Nikra Muhammadu kunte eni ne kunte Nikra Muhammadu kunte muso ga nyina me kunchiena joro kunte muso bolo ni yoro kunte muso la valer fe kunte muso la Muhammadul Bashir wa Nazir ale de chili kera eni ne mahere wa mada eni ne makoy Allah subhanahu wa ta'ala ba ma chogo di Qur'an kono ba'da auzubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ako wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ako Muhammad mi chiga na duguma kolo ka foi kama ikana ke dan fen bela jele ma hine ola ne bambal mamso eni ne ni yoro keno hine na hine bele bele di wonti muso nyina ma kumedo dugula di babe do tina kaburu be kasi
an ka de denmuso a bɛ taa dingɛ kɔnɔ Muhamadu de nana ka na o fara ka bɔ e ni ne da la ni cɛ kun fatura ko muso man ka balo tuguni ko muso denmuso k'a bolo kun tɛ k'a balo kun tɛ mais kira Muhamadu ale nana ka na nin yɔrɔ di anw ma cɛ kun bɛ sa nin yɔrɔ kun tɛ muso ye tiɲɛ mais kira nana ka na nin bɛɛ lajɛlen di anw ma o la an kan ka kiraba in fo k'a waleɲuman dɔn an kan ka kiraba in fo k'a dɔn k'a ɲini k'a dɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ o bonya kɛnɛ kan an bɛ o karama kɛnɛ kan o la mun sababu jumɛn nana ni kalan in ye an ye kira dɔn cogo di an ma kira dɔn ni kalan tɛ dɛ kira min cira diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ye dɔw ci kabila kelen ma dɔw cira dugu kelen ma dɔw cira mɔgɔ kelen ma mais ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafatan linnas kira Muhammad cira diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma i kɛra fɛ o ale cira i ma i ma k'a fɛ o ale cira i ma wa fo ka taa dugukolo meleke i bɛ kira nɛɛma de kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ ala kana kɛ kira ma fitiriwale o la alhamdulillah bi ye samedi de san 2022 o kalo 10 tile 29 an filɛ o de la bi ayiwa alhamdulillah mawludu kalo min bɛ da o kan n'o ye arabiul sani ye an b'ale tile 3 la bi dɔ bɛna fɔ ko mawludu kalo yɛrɛ sara ayi an bɛ mawludu kɛ de fo ka taa san ka ninakili laban ma san t'anw ka mawludu la kalo t'a la don t'a la tile t'a la heure t'a la an b'a la daiman an yɛlɛma o yɛlɛma an b'an ɲagali ko kira bangina o la ala k'a nafa ni kira barika ye ala k'a nafa n'a barika ye o kira Muhammad k'o ka dati dɔn k'o ka bangili dɔn k'o nisɔndiya dɔn k'o dɔn nafa ye ne balimamuso an m'o dɔn fɔ kalan an filɛ kalanbulon de kɔnɔ kalanbulon de farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ fa kelen ka kɛ ba kelen an balimamuso bɔra k'a détaillé ninnu y'a hakili jigin Ala subhanahu wa ta'ala ka kuma ba la dali masa ko cogo di e ni ne ma ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ako wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu dali masa ko kan ka ɲɔgɔn minɛ ale ala ka juruba kelen na k'anw kana fara-fara dɛ n'i y'a mɛn du jara ka kɛ du duman ye u ye ɲɔgɔn minɛ de n'i y'a mɛn sigida jara ka sigida kɛ sigida duman ye u ye ɲɔgɔn minɛ de n'i ye kalanyɔrɔ jara ka kalanyɔrɔ kɛ kalanyɔrɔ duman ye ka kalanbulon ja ka mawludu kelen sigi bilahi u ye ɲɔgɔn minɛ wa silamɛmuso n'an ye ɲɔgɔn minɛ an bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'an ye ɲɔgɔn minɛ an bɛ nɛɛma sɔrɔ mais n'an farala anw tɛ foyi sɔrɔ fana kɛra ɲangata ye yarabi aw ni ne ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ ɲangata ma ne yɛrɛ o de fɔ ɲɔgɔn minɛ o de y'an bɛɛ sigi kɛnɛ kelen kan yan bi sinon an b'a ta san ka taa se san ma an tɛ ɲɔgɔn ye mais ni mawludu sera an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ye ni kanu ni nisɔndiya ye yarabi ala k'an bɛɛ nin na o kalanw ala subhanahu wa ta'ala a n'a ka kiraba u ye mun yira anw na kalan na kalan ye fɛnba de ye e ni ne an kan ka kalan ɲini k'a dɔn a fɔra ɲɛna cogo di kitabutigi fɛ a ko huwa awwalu ma nazalallahu fi qur'an min ayati amrillahi ta'ala bil qira'ati wallati hiya miftahul qulub Allahu akbar hiya al miftahul ulum Allahu akbar ne balimamuso kalan min filɛ nin dɛ kuranɛ kalan o de ye dusukun dayɛlɛla ye Allahu akbar kuranɛ kalan de ye dusukun dayɛlɛla ye ne balimamuso ala ka ni nɔgɔya an ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min jiginna dugukolo kan n'o ye kuranɛ ayaw ye ne balimamuso foyi tɛ kuranɛ bɔ aya fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn jiginna dugukolo sanfɛ ka di an kuntigi Muhamadu ma sallallahu alaihi wa sallam ala subhanahu wa ta'ala ko a ma cogo di a kɛlen ka Jibrila ci a ma a nana sɔrɔ kuluwo la waati min na Jibrila ye kira minɛ a ko a ma cogo di a ko ikra ne balimamuso i bɛ timinanja min na tile kɔrɔ samiya kɔrɔ nɛnɛ kɔrɔ dɔ fara timinanja kan dɔ b'a fɔ ko n kɔrɔla i ti kɔrɔ ka tɛmɛ ala kan dɛ ne nɛn tɛ se ka yɛlɛma ayi ala ka kɔrɔ ni e ye i timinanja dɔɔni dɔɔni i bɛna faamuyali sɔrɔ kalan de y'an sigi nin kɛnɛ kan ni kalan kun tɛ an hakili kun tɛ nin ye kalan de bɛ k'an dɛmɛ k'an denw lamɔ kalan de y'an ba n'an faw dɛmɛ ka anw ladamu k'anw bila kalan sira kan o la kalan ye fɛnba ye o la ne ko n bɛna dɔɔni fɔ kalan in na a ko ikra bi isma rabbika allazi kalaka al-insana min alakin iqra wa rabbuka al-akram allazi alama bil qalami alama al-insan ma lam ya'lam sadakallahu al-azim Jibril ko kira ma tawadi ako Muhammad kalan ke ni ma tawai imam ida ki bo sugo kurukutula kalan ke ni ma tawai imam ida ki bonye kalan ke ni ma tawai imam ye bigida
Allahu akbar. Wala ne ban balma muso kala ye fɛnba ye. Aya fɔlɔ min jiginna kira kan o de kɛra kalan ye. Allahu akbar. An b'a ɲini Ala fɛ kalan in faamu ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tilala k'a fɔ e ni ne ma tuguni a ko talabul ilmi faridatu ala kulli muslimin wa muslimatin. A ko dɔnni ɲinini o ye silamɛkɛ ani silamɛmuso bɛɛ lajɛlen ka wajibi ye. O la an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin. I bɛna jɔ misirida la bi anw baw bɔtɔ la k'u lajɔ ko sanuya kɔli farida ye joli ye a b'a d'i ma détail la seliji farida ye joli ye a b'a d'i ma détail la a sunnaw ye joli ye u b'u d'i ma détail la kabila ni bada ye mun ye walahi anw ba ninnu b'a d'i ma détail la k'a sababu kɛ mun ye al ilm. Allahu akbar. Kalan o de ye nin dɔnni se anw baw ma o la ja kalan ye fɛnba ye k'an ka dɔnni ɲini depuis an bɛ bamuna na fo ka taa se kasaɲɛ ma e min bannen don ka dɔnni ɲini e ni mɔgɔ ka yeta bɛ kɛ kelen ye o la an b'a la deli n'Ala ye dɔnni min d'a ma a k'a kɛ dɔnni nafama fana ye wa dɔnni bɛ Ala bɛ dɔnni di dɔ ma mais a t'a nafa dɔn Ala bɛ dɔnni di dɔ ma a t'a valeur dɔn o la anw baw y'a valeur dɔn a n'anw kɔrɔ an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin. Alakira Muhammad a y'a fɔ ye cogo di tuguni a ko khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. A ko jamakulu aw la sɔn hɛrɛ ma k'o ye jɔn ye aw la lafiyalen diɲɛ ni lahara o ye jɔn ye k'o de ye mɔgɔ min ye kuranɛ kalan ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya a la. Ne kan ka nin kɛ sigiɲɔgɔn na i b'o dɔn kalanyɔrɔ de la ne kan ka furu minɛ ta i b'o dɔn kalanyɔrɔ de la n kan ka n denw ladamu ta i b'o dɔn kalanyɔrɔ de la nin ye kɛta ye nin tɛ kɛta i b'o dɔn kalanyɔrɔ la wa ko jamakulu la sɔn hɛrɛma o de ye mɔgɔ ye mun ye kuranɛ kalan ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya a la o la alhamdulilayi an kɔrɔla karamɔgɔ fɛ waati kɔni k'ale sera Ala ye min nɔgɔya garisigɛni ma o de kɛra nin ye o la an tɛ se ka bɔ kelen kɔnɔ fiyewu fo an k'an ka sababu ɲuman fana fo alimuni alama fo fahimuni fahama fo shamsudini fo kanurudini fo asayidi sharif usman madani haidara an b'a fo ya fo bangoni na sini kɛra ne laban ko ɲuman Ala k'o di an ni la a ka denbaya n'an ka denbayaw yarabi Ala k'an bɛɛ sira ni sira ko ɲuman ye Ala k'o kɛ kira bonya kama sirifu barika kama sɔli ala rasul. K'aw ladɔnniya k'a fɔ malimatuw ka dakuruɲɛ fila laseli o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔlakaw olu bɛ sɔrɔ ka walanda ta k'a dada ɲɔgɔn kan u ye laseli min kɛ Kadijatul Kubra mawludu kɛnɛ kan an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. hakililatigi don an bɛ kɛnɛ mun na nin ye ne kɔni t'a dɔn a daminɛna don min na nka nin ye ne yɛrɛ selen yan nin y'a san 20 ye a san 20 san o san kɛnɛ a bɛ kɛ n m'a fɔ n bɛna san o san nin kɛnɛ kelen 2002 Sumela Dramé an fa don an ka karamɔgɔ don an jɛɲɔgɔn don ale de ye ne wele ka na ko an ka na nin yɔrɔ in na yan an nana o la an natɔ la an nana alimamiba fɛ yan sigiman min tɛmɛ fɛ an saba nana ɲɔgɔn bolo nin yɔrɔ kelen na yan ka na dugu kɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan kuma n'a ma ɲɛ n'an sera yan kuma o kuma na a hakili bɛ jigin an nadon na yan a hakili bɛ jigin an ni mɔgɔ minnu nana yan mɔgɔ barikamaw don parce que nin kɛnɛ in ye kɛnɛ barikama ye n'i ye olu ye kɛnɛ o kɛnɛ kan kɛnɛ wɔsolen don kɛnɛ ɲuman don ala ko kɛnɛ don o kumana o kosɔn an b'a fɔ denmisɛnw ɲɛna denmisɛn dɔw bɛ yaala la bi olu bangena ka nin kɛnɛ in to yen ne y'o de fɔ ko ne sen bilalen nin kɛnɛ in kan yan nin y'a san 20 dafalen so o kumana o tɛ kɛnɛ gansan ye. Ali an bɛ Ala tanu ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barikada ka seli caya danfɛnkutigi ka Muhammadul Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi n'o tɛmɛna ka an karamɔgɔw fo k'an ka imamu fo k'an ka suyufu fo ka hakɛto ɲini bamanankan na ko ji bɛɛ n'a tɛmɛ sira don n'o tɛ an karamɔgɔw de bɛ yan an ni Ala cɛla la a ka d'an ye ka sigi ka ninnu lamɛn olu lamɛnni o ye anw ka kalan de ye o b'an jigi
nga ni ko dilanna cogo min na ni ko k'i bɛ a b'o cogo la i bɛ désordre don a la an bɛ hakɛto ɲini an karamɔgɔw fɛ ka foli kɛ an baw ye Haja Ba Umu Tarawele Haja Ma Ture ani mawludi jama bɛɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ barikada Jalola tɔgɔ la lajarabiw n'u waati don ni san 5 laban na Jalola jarabira mais a jarabi bɛɛ n'an y'an kɔfilɛ an y'an badenw ye an kɔfɛ an y'an jɛɲɔgɔn ye an kɔfɛ an y'an teriw ye an kɔfɛ u jɔra u jɔyɔrɔ la donc Jalola ko n'an nana yanni an ka fɛn o fɛn fɔ an k'a fɔ silamɛ jamaw ye aw ni ce Ala k'an n'aw sara n'o tɛmɛna mawulidi don alakira ko don sallallahu alaihi wa sallama dakuruɲa kelen ka ne ni aw bɛɛ sɔn wajulana ka kuma di karamɔgɔw ma mawulidi an fɛ yan n'a kalo jɔra a kalo surunyana walandaw bɛɛ bi yɛlɛma ka alakira fɔ sallallahu alaihi wa sallam munna yaasa an ka alakira dɔn n'an y'a dɔn ali an b'a kanu n'an y'a kanu an b'a ladege n'an y'a ladege diɲɛ bi ɲa lahara bi ɲa ni sunkalo sera o mawudu ye jumɛn ye o walanda ye jumɛn ye sunkalo de bɛ fɔ silamɛw ye sunkalo kɔnɔ ni sunkalo tile 10 laban sera o walanda de bɛ fɔ mɔgɔw ye Laylatul Qadri bɛ fɔ mɔgɔw ye ni selitini sera selitini bɛ fɔ ni hiji waati sera hiji bɛ fɔ ni sanyɛlɛma sera sanyɛlɛma kuma bɛ kɛ asura kuma bɛ kɛ ni kiraba ka bangeli sera alayhi salatu wassalam Ala ka danfɛn kelen dafalen kamulat mahasinuhu cɛ min ka fɛn bɛɛ dafara o danna alakira ma ani Ala cɛ a dafara ani danfɛnw cɛ a dafara a n'a ka denbaya cɛ a dafara jɔn ye muso minɛ ka ɲa ka muso bonya i ko alakira ale de ko musow ma ko aljannatu tahta aqdamil ummahat ko aljinɛ bɛ sɔrɔ bamuso senkɔrɔ ale de ko musow ma ko diɲɛ hɛrɛ diɲɛ aljinɛ k'o ye muso de ye dɔnnibaa dɔw ko duwawu min n'a ka nɔgɔn ni bɛɛ bɛ s'a la rabbana atina fi dunya hasana ko fi dunya hasanatan ko muso ɲuman de don i du jumɛn jɔlen ye ko muso ɲuman nɔ t'a la kira jumɛn ka mission ɲana ko musow m'a dɛmɛ o de la alakira ɲana musow ma ani musow cɛ a dafara a n'a denw cɛ a dafara a n'a mɔdenw cɛ a dafara a n'a sigiɲɔgɔnw cɛ a dafara ala bato la a dafara maa gasisigi la a dafara minnu tɛ a ka diinɛ la n'olu yɛrɛ y'a jugu ye olu de y'a tɔgɔ da ko El Amin Muhammadu Rasulullah n'o cɛba in ka waati sera ale de kan ka fɔ karamɔgɔ Mahamadu Daramɛ bɛ min dɔn o b'o fɔ Modibo Kansayi bɛ min dɔn Imam Kale bɛ min dɔn Jalo bɛ min dɔn bɛɛ b'i ta fɔ ka cɛ min tɔbato o de ye alakira ye وعلى تفنن واسفيه لحسنه يفنى الزمان وفيه ما لم يوصف بسيري تافو جمينا كاتوباتو Sheikh Ahmad Tijani be tanunga min do ala o yo fo ka tobatu Sheikh Abdul Qadir Zilani be min do ala o yo fo ka tobatu Sheikh Ibrahim Niass be min do ala Serigne Malik Sy be min do ala Sheikh Ahmadou Bamba be min do ala Sheikh Ahmad Hamahullah be min do ala nin bɛɛ y'i ta fɔ ka cɛ min tɔ to o danna alakira ma o tuma an ma na yan k'an bɛ wajuli kɛ an nana yan ka foli kɛ k'an karamɔgɔw fo ka lamɛnbagaw fo ka ala deli kiraba dɔɔni ala k'o di ne ni aw ma n'an y'a dɔn k'a ladege ala m'o nɔgɔyara an ye n'an y'a ladege ka sijadi kɛnɛya sɔrɔ o la ala m'o kɛra ka an kɛ a sigiɲɔgɔn ye alijinɛ kɔnɔ ala m'o kɛra a dɔ la hali n'an ka baara man s'o ma kira kanu min bɛ an na o b'an s'o ma dakuruɲa kelen ka kuma di karamɔgɔw ma ka segin ka hakɛto ɲini u fɛ walahi a man d'an ye ka bilo ɲɛ an b'o hakɛto ɲini an b'a dɔn o b'a faamu ala kira ka baarakɛden Anas bin Malik an ye min bɛ karamɔgɔ ninnu da
anana to abe kira kɛrɛfɛ abe ka fasa a sen kan abe ka fasa abe ka fasa don o don abe ka fasa i b'a dɔn min bɛ ka fasa wa abe ka jɔrɔ ko dɔ de la a nana wuli sa ka se kira ma dɔgɔtɔrɔ tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghizaiha sallallahu alaihi wasallam ako ne kanuba ako ko dɔ hami bɛ na ako ni dugu jɛra ne nana fajiri la n bɛ ɲɛsin i ka so ma n bɛ kɔrɔtɔ i ka bɔ ka na n ka seli n bɛ kɔrɔtɔ k'i ye ako ne kanuba muhamadu ni seli banna i bɛ baro min kan fɛ ne t'a fɛ a ka ban ne kanuba alakira ni waati dɔ sera ni ko i bɛ don so ne ka farigan bɛ wuli parce que n t'a fɛ i ka tunun na a ko kira min ka jugu bɛɛ ye ne ne taara so ka taa n ka so ka n da safo seli kɔfɛ an ne faralen ɲɔgɔn na ni ɲɛ n da kira ni ɲɛ n da n tɛ sunɔgɔ n bɛ miiri e alakira la fo ka dugu jɛ fantanya ma bali ka sunɔgɔ wariko hami b'a bali ka munya bali ka sunɔgɔ kira kanu a ko kira nin ye diɲɛ ye nin ye diɲɛ ye yan mais n'an taara lahara n'an donna aljinɛ kɔnɔ aw bɛ yɔrɔ min na aw bɛ aljinɛ capitale la ne ne donna aljinɛ kɔnɔ e kɛrɛfɛla ni m'o sɔrɔ kira nafa tɛ n ka aljinɛ kɔnɔ don na n bɛ ka miiri de ne bɛ se ka balo cogo di ka sɔrɔ e kira tɛ kira ye Anas lajɛ a y'a dɔn a ye min fɔ tiɲɛ don mais jaabi tɛ kira bolo a ye ala kɔnɔ masa min ye kanu da n'o ye ala ye kanu ye fɛnba ye a ko kanu mɛlɛkɛ ma n'o ye Jibril de ye a ko wuli n b'a dafa saba de inshallah a ko taa fɔ kanu kira ye n'o ye kira Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ko ne ala ko wa man yuti illaha wa rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa a ko ni maa min ye ala bato ka ala kira Muhamadu labato sallallahu alaihi wasallam ko ala b'olu fara a ka maaw kan labi ɲumanw ani seyidisu ani maa ɲumanw hali n'u ka baara m'u se u ka kira kanu kama u bɛ se an y'a ɲini ala fɛ n'an ka baara m'an se aljinɛ firdausi la ala kira kanu min b'an na o k'an se san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don ala k'o yira an na a ka to bɛ kuma kan salli ala muhammad. an b'aw fo an b'an karamɔgɔw fo kɛnɛ falen bɛ an karamɔgɔ dama la alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ hakɛto ɲini u fɛ inshallah an ka alimami bi an bɛ hakɛto ɲini kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ye kuma lasela ye an bɛ hakɛto ɲini a kelen bɛɛ fɛ an kɔrɔw don an balimaw don an baara ɲɔgɔnw don alhamdulilayi rabbil alamin an bɛna dakurunya fila min fɔ an bɛ hakɛto ɲini u fɛ tubaarikala an b'an baw fo olu minnu kɛra kɛnɛ labɛnbaga ye nin tɛ kɛnɛ kura tɛ nin ye kɛnɛ kɔrɔ de ye an balimakɛ a n'an karamɔgɔ Musa Kanta a bɔra ka kɛnɛ in sigi ale ka dɔnta nin y'a san 20 ye alhamdulilayi rabbil alamin anw minnu bɛ kɛnɛ in kɔnɔ nin kan k'anw yɛrɛ waaju an bɛ min fɔ an baw ye a y'aw jija aw jijalen don dɛ hali bi a ye dɔ fara a ka cɛsiri kan diɲɛ bɛɛ ye alakira ko de ye n'i ye kira ko bɔ yen foyi tɛ yen i bɛna fɛn o fɛn min jɔ o bɛɛ ye tɔ k'a jɛ ye n'i y'a mɛn i bɛ kuma fɛn o fɛn min na jɔnni y'a las'i ma Muhammadu Rasulullah o ciden sanumanba in de y'a las'i ma an baw a y'aw jija nin kɛnɛ in ni alijinɛ kɛnɛ lama de don an ye sini an b'a kɔnɔ cogo min sini ala bɛna taa an sigi larosi kɛnɛ kɔnɔ nin cogo in n'i y'a lajɛ an bɛ lɛri min na an bɛ don min na bi kɛnɛ camanba sigilen bɛ a si sigilen tɛ ala kama
ni min sigira ala kama ala b'o kɛnɛ kɔnɔ dɛ sɛtanɛ nana ala jɔn dɔw sigilen sɔrɔ ka kɛnɛ kɔnɔ o bɛ ka ala ko suma a y'a ɲini a k'u ka kɛnɛ tiɲɛ a ye tɔgɔ sugu bɛɛ kɛ a ma se a taara sɔrɔ diɲɛden dɔw bɛ ɲɛnajɛ la a k'o bayi a nana olu yɛrɛ dɔ bila ɲɔgɔn na minnu bɛ ala ko la olu wulila k'u bɛ to olu bɔ ɲɔgɔn na u bɛ ala ko min na ala ko in bali la sɛtanɛ ka laɲini ma sɔrɔ a y'a dabɔ o de kama bɔn maa minnu b'a fɔ k'u bɛ mawuludu bali a bɛɛ sɛtanɛ balima ala ko a yɛrɛ ma ko kuntu kɛntan mafiyan lamɔraf ne ala tun ye fɛnba dogolen de ye fɛnba fɛn min n'a ka bon o de tun ye ni ala ye n tun dogolen don danfɛn si tɛ n dɔn maa si tɛ togo dɔn na fatama ne to an araf ne ala yɛrɛ nana nakasa n b'a fɛ n ka dɔn faqabattu qabdatan min nuri فقبضت قبضة من نوري نيه حديث القدسي كماي ننتهي حديثي قال كراي من تجا أكون في نجوي ده نيه ما من تمنا على إيران كرا شيء نال كرا ولا سما أكون نيه نور ده من كمني على إيران نور الله إيران نور الله سوا أكون نور الله سوا على إن كرا دي بوت كده أكون نيه نور ده من كمني نور الله فقلت لها كوني محمدا مو نور إنما بقى على كراي nɔrɔ in ka kɛ ala kira ye nɔrɔ in ye hijabu hakɛ min bolo o furancɛ kɔnɔ o don sankolo tɛ yen dugukolo tɛ yen larusi tɛ yen kulusi tɛ yen kalamu tɛ yen mɛlɛkɛ tɛ yen danfɛn foyi tɛ yen ala kira kelen bɛ nɔrɔ o nɔrɔ in ye hakɛ min kɛ a b'o hijabu kɔnɔ maa si tɛ tɔgɔ da ni ala tɛ o de kɛra ala kira ye bo hijabu min ni ala kira ye wagati min ko hijabu in kɔnɔ dɛ o hijabu in de bɛ jɔnw ni ala cɛ ni ala bɛ se k'an filɛ sinon ni hijabu in tɛ yen ni ala ye dugukolo filɛ tasuma ye wula bɛɛ la ala kira yɛrɛ tɛ dɛ ala kira bɔra a ye hakɛ min sigi hijabu min kɔnɔ o hijabu in de b'an ni ala cɛ o de la ko ala kira ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin mamadu min ci dɔwɛrɛ foyi kosɔn ko n ye ci hinɛ de danfɛn bɛɛ ye mawudu ye mun ye i bɛ taa tuba yɛlɛ ko mawudu ye bidiya ye mawudu sogo ye haramu ye misi min bɛ faga mawudu la a tɛ faga ala kira ma sɔrɔ a bɛ faga ala de kama saga min bɛ faga mawudu la a tɛ faga ala kira kama dɛ a bɛ faga ala de kama dumuni minnu n'a bɛ ka tuba an fɛ a tɛ ka kɛ ala kira kɔsɔn a bɛ ka kɛ ala de kama an bɛ ka ala de ka bonya masigi k'a ye i y'an nisɔndiya ni ala kira ye se wɛrɛ t'an ye ka k'i ye ka saga faga i ye ka misi faga ka dumuni tobi cɛba min ni diɲɛ dan'o kɔsɔn o kɔsɔn de y'an sigi yan ni kɔsɔn tɛ ala tɛ diɲɛ da n'anw ma nisɔndiya ni mawudu ka ala barika da ala min fana sera o ma a ye jumɛn ye e ye jumɛn ye wallahi mawudu n'a ma kɛ wajibi ye a tɛ kɛ sunna ye mais i bɛ kuma n'i ka faamuya hakili de ye o la sadiq al-masduq muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an bɛ ala barika da ni cɛkɔrɔba ɲumanw ye ala y'a hakili ɲuman d'u ma k'a miiri ɲuman d'u ma k'a faamuya ɲuman d'u ma u y'a yiri turu ka bila an ɲɛ ala kana an dɛsɛ ka ji k'a yiri بجاي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول يا كلي سيدنا علي ابن ابي طالب كرم الله وجهه بدر السجاد على كده دوغه انا برانغه سيدنا علي داكا سنو فجر بيسي فجر وقت تومانجا اتمه صلاه بيويله اباك اكون ابي سنو دلا ابي سنو هنا كان فرلا كباني محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سؤالك كده فاتورة أيالك كده كنت تهين وميتا يا سيدي يا رسول الله على كده سيدنا علي من أيا برلا أيا سوي برو دونية برو إنكم سيدنا علي توك أسكت دوي على كده نيفه أفعل متامرولا تامرو إندي جيا يريدين بدو دامو بالا محمد رسول الله أي تامرو دين كلين كاري كادي سيدنا علي ما علي أبلا دافو أدفارا تامروينا أيا سو يريدين بيجينا أبدا دامو بالا أبي كتامرو نسولا أولا كسو تامرو بدالا أولا دو سلاتو بلالا أبولا كتاسليتا
kana sede aso sen Umar be khalifa yala khalifatu sani li rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko so mu'minu nyuma kana ala kida ni nye ala jeni dusku kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin ala jeni dusku ibe ala kida mais ni ala jeni nye chama be o shatane nye de ya famia sen ali selita asella sen Umar kofe sen ali bora misri la aya so muso do jolo misri dala muso do tasaba bulu tasay fane be tamuru la ako sen ali ma ako badra sajjaite nyeme ga tamuru tasay ne kadi sen Umar ma kadi amirul mu'minin sen ali muso la je ka do to la je ama do fo yala sen ali mina bulu anadi sen Umar sena Umar mina ala sen ali jogala ay tamuru dengeli tigala kadi sen ali ma ali bana tamuru blada abora sulgola ay mindu ana mindu mulu abedam geli sen ali ko sen Umar ba ko do farakange أقول لا لو زادك رسول الله صلى الله عليه وسلم لزدت عليه والله إني على كرب يجيدي أنا دفرك تمرقا أقول يا أمير المؤمنين تعلم الغيبة أقول أمير المؤمنين ما يبي كود غلين دون سوا أقول والله كود غلين ده أنا كرب تمرق دي مواتي منا نيا يني نورودي بحب القلوب لا برؤية العيون نيا يني تسكن كندي والله نيا كيري ده محمد رسول الله ولا مولوك لا مولوك ني تسكني غا كان غني سودياي على بي كودلا على بي نيدلا على بي جباناتلا ولا ما نينا الله تعالى في ام بان موم نفر لا نيونغا كان مولود نينمايا كان مو فنا فريكا فوني كان سيغا كنكا نيمبه ما جيدا علكا على بان كودلا على بان نيدلا ام كما نغوا مي جبرا بي مي بالله على بان بوك بحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا جيدا علكا على ميناك بنا سكرت لمبه انا مسوربا ما باجوما توري ام فوليكاي ما توري والله ولن من دونال توربا فاتوني بيتي اما نينا موتلي كلي با ويلي ابا واجبانغا اينا كنلا اكنا نينا مايا ابو رفمتا ولا امبا لك تو كفر نيونغا كاسي كننغا ابو بلا جليفو ada ma tugure ame foli kuye kenen sigira asigirani kanu de o kanu bɛ ni an taama ka se an nɔ ala kira tun b'a fɔ an ye a ko maa maa na ye ɲɔgɔn kanu ala kosɔn ala bɛ fara o kan o fana maa ɲini ala fɛ ala ka fara an kan an ka baara in na dugawu bɛ kɛ kɛnɛ kan ala ka fara an kan ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ salon dɔw tun bɛ yan nɔ ɲinɛ olu tɛ yan nɔ o kumana anw ye salon ye ka ɲinɛ ye an kan ka mun kɛ san nɔ kumana an bɛ ala barikada an b'o segin ala ma an b'o fɔ ala barika ala barika ala ka san caman yira ala k'an kunnadiya ala ka dɛmɛ d'an ma ala k'an balo nin kan ala k'an fatu nin kan nka nin larabu kɛ in na ala kira ɲininka salawatullahi wa salamu alayhi a ko ala kira ma waati jumɛn ala kira ko ma adata la i ye mun labɛn ka n'a ye a y'a lajɛ a ko seli man ca a ko su man ca a ko hubbuka ya rasul a ko e ala kira kanu salawatullahi wa salamu alayhi ala kira ko almar'u ma'a man ahabba maa fara mɛ maa kan i ye maa min kanu maa minnu bɛ gakɔrɔ bi maa minnu nana kɛnɛ kan yan u mana foyi la ni ala kira kanu tɛ wallahi ka kin bɛ tɛmɛ ka dugu tɛmɛ ka na ni ala kira kanu tɛ o tɛ haja maa ture mɔgɔw b'a fɔ i b'a fɔ ni mun ye i b'a fɔ ni ala kira salawatullahi wa salam yuma dugure i b'a fɔ ni mun ye ala kira haja banene jalo ni ya fo duru hakki ni ala kira sallallahu alaihi wasallam ma o ma be ni ala kira ko tay na porota yibo ni ala kira ko tay bi porota o kuma ni jesiri ala kira ko no ka sambar tali bi bo kuma na ne ne kuma dilay mo ma ne mena kuma na ka chaya e amano ko kuma bi ala teli mo lu kenani ala ka sabati mo lu kenani ala ka jidi afama ra'aytu rasulullah ne e ala kira yi wallahi ne e ala kira yi
رأيت رسول الله نبي على كره واجبنا نياسر على كره شمسا إيه على كره كليني مبادئ كلام من بعد ناب للو كنكا كلام من بعد ناب برا كلام بوتونا بولو بسكا دوا bajiban na tola soso bise ka okmana soso bise ko kumena kamani yewa wa aitu rasulullahi shamsul badiya ha ne e alakira yembi ye watimina noro kono e alakira klede badiya klemi bala na bilale do kenaka odo dere aitu rasulullahi badran mukammila ne alakira yi je dodo la o ya sura alakira be kalo kile tan nani shu e alakira modela ode badru mukammila ede badru min bala na adda faledu o ne ka yeli ra'aynaka aw alakira kanno ra'aynaka mama be noro kono kambe o be mani yorayna ra'aynaka aw ye alakira yi shamsal e alakira kledi odo ami ye wati min wan nabiyuna hawdaka ya soro nabi mo be alakira kilafe e kle bolé e akla ko dolo bolé do koy nga ene be dolo la dolo sika ye sabi kle debi wa alakira de kle wa kullu nujumin kafiyatun lidawika wa kullu nujumin kafiyatun lidawika ne alakira ni kle yele kon wara ko kaba dolo fefe mbey aber yele bitu afama ango alakirama sallallahu alaihi wasallam aya rahmatul muhdatu lil kawni kullihim aya rahmatul muhdatu lil kawni kullihim wa anta tariqullahi ya babu rabbuna o bara qur'ana ha min iboda ala ko qur'ana ko yoro ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin abora yani mana wati ko yakama ambe bokuma na ni betul labai ode ye salatun wa taslimun ala kabri ahmadi bunu wuti sira o maminge ako wa kabri abi bakr wa kabri abi hafsi ma anzira maminge ango wa kullu muhibbin lin nabiyyi muhammad sallallahu alaihi wasallam salatun wa taslimun ala ka hinne majidi ha ala kabri ahmad kabruka وكبر أبي بكر على أبو بكر كبرك وكبر أبي حفصة كبرك لو عمر فاي لو حفصة فاي لو عمر ما أنزل أبيتو مامي أي بيتو أي تحبسك على أما وكل مهيب للنبي محمد على ما ينفع ما هو ما كر على كر كنباي ما ينفع إكا كشي عن النعمة إكا بك أولو تبوكا أم ببو كنا يا شو أمر ما ولا أمبو كنا شو لا شو مر الفتو أمبو كنا شو إبراهيم نياسو أمبو كنا الخولاكي خير الكلام ما غل ودل كما سو خير مودي دو غير ان فكه alaka ambe sawaba ma ambaw fode tiere la ay kadija to kubra ayala de sabula dinan kurata kira klela ambaw de du mawlidim me dugun ngono bi mata hake don abaye ambaw kan na fulo bole ko ka alakira mangutu kurata mate alakira mangutu kurata alaka klaki majigi o ka fiyo kuma me doke comme wati bana ni kenen nga umu traore ine ka jama bayuma dibbo ine ka jama mature ine ka jama ani islamé fenfe me kenaka ya da kunya kelen pemi mambulo ka fayu la dan ala kama ode akanyon kanu ala kama akakanyon ayon kanu ala kama ayon kanu kira kama aw farla nyon ka cheba min tola ne ala kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon kanu ala kira kama akakanyon ga nyanku akanyon ga jumanku akaya fa nyon maka surama do nyon ga shila wallahi kira ya fo don do be ala bolo samba bidu jo ni jo gelela nte hadisa ni qur'an aya de ala ko yomin kana miqdaru 50000 sana domin kle akenya be kiya samba bidu de ba ni manya koy odo na gona kwa kera kwa tetugu
ala bɛ Jibrila bila ka wele da an baw a y'a lamɛn dɛ an tɛ kuma jɛnya a y'a lamɛn dɛ a ye yafa ɲɔgɔn ma a ye ɲɔgɔn kanu a ye bɛn ni maa kelen kisira o la lahara maa tɔ bɛɛ bɛ kisi o nɔfɛ n'aw bɛnna ka ɲɔgɔn kanu k'a tigɛ di ɲɔgɔn ma ala kama kira kama mɔbili barika n'a hɔrɔma kama ni maa kelen kisira lahara n'ala k'a b'o dɔn aradinɛ na o b'a fɔ ala ne tɛ se ka don aradinɛ na ka n kanubaa tɔw to yen an bɛ fɛn fɛn fɔ ye wulibali don o san ba 50 jɔ don ala bɛ Jibrila bila ka wele da ko ayna almutahabuna fillah ayna almutahabuna fillah ayna almutahabuna fillah alyawma azilluhum yawma la zilla illa zilli nin don suma tɛ yen yiri tɛ yen kuru tɛ yen suma kelen min bɛ yen ala ka laasi suma de ye ne dɔrɔ suma kɔrɔ e dɔrɔ aradinɛ kɔnɔ ala b'a fɔ Jibrila yala lahara kɛnɛ kan e ka wele da maaw bɛ min maa min ɲɔgɔn kanu ala kama ami an baw fɛnba de b'aw bolo dɛ a kana tiɲɛ dɛ fɛnba de b'aw bolo a kana tiɲɛ dɛ wajuli tɛ kuma mɛnna la wajuli tɛ ko a jara jija i ka kelen tɛ k'o labato kelen tɛ i ka baw la ala kama Jibrila bɛ wele da ko maaw bɛ min maa min ɲɔgɔn kanu ala kama maa min ka kanu daminɛna misiri kɔnɔ mun ka kanu daminɛna mawulidi yɔrɔ la mun ka kanu daminɛna kalankɛ yɔrɔ la mun ka kanu daminɛna ma arafa kɛnɛ kan mun ye ɲɔgɔn dɔn ala ko yɛrɛ jati ka bɔsɔ olu bɛ min Jibrila yala kɛnɛ kɛ k'olu bɛɛ salo ka taa bɛɛ bila laasi suma na sani ni ala ka dimi ta f'i ka fɛn sɛ an bɛ nin don de ɲini an bɛ nin don de nɔfɛ n'aw ye ɲɔgɔn kanu ala kama kira kama ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni maa kelen kisira lahara o bɛ kɛ sababu ye ka tɔ bɛɛ kisi kira ko sallallahu alaihi wasallam san dɔ bɛ na ni muso dɔ ye wala bɛ na ni cɛ dɔ ye ko a y'a don aradinɛ na n'a sera aradinɛ da la a b'a fɔ ko tigi diwana ma ko ne tɛ don ko e tɛ don aradinɛ ne kisira e tɛ don ko ne tɛ don ko mun na ko ne ni min tun bɛ mawulidi kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ne ɲɛ t'olu la o ne ni min tun bɛ misiri se ɲɔgɔn fɛ ɲɛ t'a la o ne ni min tun bɛ taa kalanyɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ ɲɛ t'o la o ne ni min ye hiji kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an kɛra filaniw ye ne ɲɛ t'olu la o ni ne donna aradinɛ na ne ni jɔn bɛ taa ɲɔgɔn ɲɛnijɛ ye ala bɛ yiriwana ɲininka n'a ka sebaa ye ko aradinɛden bɛ ka mun fɔ de ko ala ko k'ale tɛ don aradinɛ na ko sabula ko ani mun ye ɲɔgɔn dɔn mawulidi kɛyɔrɔ la ala kama kira kama ko a ɲɛ tɛ olu la ko n'a donna aradinɛ kɔnɔ ko a tɛ ja sɔrɔ aradinɛ na a tant que ani mun ye ɲɔgɔn dɔn ala kama olu tɛ aradinɛ kɔnɔ ala b'a fɔ ko a bɛ jɔnba nin kɔnɔ ko a bɛ waliɲumandɔn kɛ ka tɛmɛ ni ala kan wa wala a bɛ waso ka tɛmɛ ni ala kan a fɔ a ye k'a ka taa lahara kɛnɛ kan jahanama kɔnɔ kɛnɛ kan a bɛ maaw ma dɔn ala kama kira kama n'a n'o ɲɔgɔn dɔn ala ko de la a k'a bɛɛ minɛ a tigɛ ma a ka na n'a ye aradinɛ kɔnɔ ni ala ko fɔsira ka bɔ n'a bɛ taa o ala kɛra alayhi salatu wa salam a nana diɲɛ kɔnɔ don min na n bɛna kuma in nɔfɛ dɛ a nana diɲɛ kɔnɔ l'an 570 l'an 610 a kɛra kira ye l'an 633 a fatura a ye san 70 san 3 kɛ n'i y'o calculer a ye tile 22995 jours a y'o de kɛ dugukolo kan ka fatu 22995 jours 22000 fila ni fila ye joli a ko naani n'i ye kɔnɔntɔn fara kan o ye joli 13 n'i ye kɔnɔntɔn fara kan o ye joli 22 n'i ye 5 fara kan o ye joli o de bɛ bɛn Laylatul Qadri ma o su kelen o bɛ bɛn san 80 ani san 3 ani kalo 4 o cɛba in de bɔra a y'a sɔrɔ sahaba maa 4 bɛ baro la dɔw ko est-ce que an fa Adama o de man fisa ni ala kira ye bawo ka d'a kan ala ko k'a yafara an fa Adama ma a ko Adama ma wa allama Adama lasma kulla ko ko ayi dɛ ko Musa de ka fisa tɛmɛ ala kira kan wa kallama Allah Musa takliman ko ala kumana Musa fɛ dɔw ko ayi dɛ ko Isa de ka fisa ko ye ruhullahi ko ala ka nin don dɔw ko ko Ibrahima de ka fisa ko ye khalilullahi ora be ala kira bɔra k'i jɔ walillahi khulsanin wala kasafaihi teriw bɛ ala fɛ mais teri kisɛ kisɛ o ye ala kira de ye ala kira ko k'aw ye min tɔgɔ fɔ
ناكو إبراهيم خليل الله ناكو موسى كلم الله عيسى روح الله أتوقع موسى كلم الله عيسى روح الله إبراهيم خليل الله أتوقع دي أم فادما ويقول سان الله نه حبيب الله نه نين تكلم أكو حبيب يا أني خليل يا أني كلم يا أني روح يا أكو كلمته على كمان موسى أو يجين على النبي الله عيسى جي كاكا كروح ويجين أكو إبراهيم خليل خليل قرر دي تاغلا مي تاغلا خلا يقول أكو إبراهيم تسيك فوي نيالا الله تعالى على بفني أي أكو نمي فلني نور الله دي قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين على كان نور دي على كاي donc ya ko ala kra noro bora ala la be ma do jeni e qur'an dusi e be ne dusi ka dawra dusi fo e te bo qur'an mana ala e qur'an ala e qur'an ma haram ya de asebe ami ako afie aseri asebe na chara baraka denta sika ke nasi kaso bazanin glan ikulo tunu ikulo ni labo ma se fo itala ala kan be sawa ako ni musa nana musa be tune ko ako dum nan ta sanayala la afran ma ko subhanallahi asri ma musa be ta ala be domina ko falamma ja ni musa de miqatina ko musa tamana sena ako ne na le tekli ako yi musa ya kalimullahi ako ne najiyullahi de ne na allah taala yi no woni face à face ako tekli ako ko isa ko ruhullahi ako ne nurullahi de ne ni isa tekli ko yani to di nuraniya ako du tekli ako ibrahim khalilullahi ako ne habibullahi ako habibuya ne khaliluya ako ni musa nana isa nana ibrahim nana an fadama nana ako ko alaka kulsani ako ne alaka kulsu de alaka saudi ali ako ni jaw chana ni bebe tunde kele mo noto te andira su la hara jodo amana ble ka chori kami ka sofe be ba ira na ala krabe sudi ala ba ko ite muri sudi te abetama ambarna ka be sama soni sam abetama abe yesi da urushima abe yele asanserte fiente escalete abe yele na tari do da urusiga ala ba fama ko sal tuta matar da fazaka ridauna Allah ndeli ni ko fon fe kra badima ni ko e jiri dala ko jiri ala ko wala sofa yutika rabbuka fatarda ako la arda ma dama ummati fi nar wala kana wahida Allah ako ndeli fembe kadi kra badima inya korota ika jigi akorota ika jigi no benashe babi ulum lama mawludu kala tere ala batola ko tere mamun ni jahannama kaka inya wuli gaji ababi urumla maje ala krade Allah ni ko o mo haka ngaya fama mai ya fama katibun bi rasulillahi bil asr sayyidi katibu bi dunya wa ukhra wa barzakh ala krade yim way yebe somon ni la hara ko soni jeyni yebe kulena lede la hara be kulena lede fakat sada man yati kama sada man mada ale de mo ko folo ko tiga kan le mamo wa kana ala qaddari ka sefi muntada ni ta fe ka ala kraye wa hasiduhu mut inna aishaka ankadi ni ta ala kra fe sa ika bolo ka gele wani ba fe ka ala so ni yeso kuran do ika so ka filido ka kontagido ni ta fe kuran amasike ibina ni jime ko stabilisateur ni ma famu ibina ni transport ni kuran amasike ati so transport de je ko muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ba fe ka ala so ala kra do ni ala che ni ala kra do ni ala che abana ni ka fili amasike ala kra de bunga allah ya sa وسلم دائما ابدا على الحبيب بك غير كريم يا دائم يا الاول عذر زيرات الدين ولو انزلت لم تعلم مولاي صلي وسلم دائما ابدا مولاي صل وسلم دائما ابدا
bara nunu kuncera nin cogoya ni la ina fo an kun y'a ɲɛfɔ aw ye ni ye an ye Bamakɔ Sogoninko misiriba kɔnɔna na Khadijatul Kubra kalanso olu ka mawludu kɛnɛ kan min ɲɛmɔgɔba ye Madame Berté Haja Mature. An bɛ Ala deli duwawu minnu donna kɛnɛ kɔnɔ Ala k'u minɛ basigi ni bɛn ni keleya Ala k'o sabati an ka jamana in kɔnɔ fo ka taa se an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma. K'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn Sherifila Jabaranin tɔgɔya la jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ni ka duwawu kɛ a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. كأنهم هربا أبدال أبرهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي